25 octobre 2023 ni an ye ka video kɛ ni wagati ka sababu kɛ balmo kurantigɛ fanga bonyanen do kabri combien de temps kabri 20 kabri disons 18 heures wagati fo kana bila sana ma kuran sɔrɔ bon kuran sɔrɔlen min filɛ donc benga video ma kɛ parce que mɔgɔ ta a tɛgɛ wagati don donc an ka titre o ye titre jumɛn ni jumɛn ye a partager an bɛna an da don a la MINUSMA ye u ye janfa kɛ Aguelok u ye janfa kɛ Aguelok MINUSMA ye janfa kɛ Aguelok MINUSMA an bɛna an da don a la Mali armée ye communiqué kɛ MINUSMA ye tugu ka taa ka bɔ Aguelok ka kanto terroriste bolo mais o ma bɔnɛ ala quoi a wolola min na an bɛɛ bɛ a dɔn an bɛ tila ka a da tulo kan armée ye communiqué min kɛ an b'a communiqué kalan aw ka bɔ a kalama o tɛmɛlen kɔ i b'a ye fɛn mun bɛ ka kɛ EDM kɔnɔna la a ka bon hakili ma kow bɛ ka kɛ EDM kɔnɔna la a ka bon hakili ma an bɔra ka an ba n'o y'an ka ministre ye an y'a ka kuma mɛn a ye révélation mun kɛ EDM na an m'an da don fitinin na mais il faut k'an ka taa an yɛrɛ balimaw an sera niveau ma an bɛ fɛ sanction ka kɛ an k'a dɔn mɔgɔ a kɛ joli taara kaso la fournisseur minnu bɛ ka baara kɛ an ka fournisseur an ka a bɛɛ dɔn gasoil bɛ ka taa feere citerne a bɛ ka taa feere a tɔgɔ station minnu na an bɛ fɛ k'an mɛn an tulo la k'u tigiw minɛ la balimaw an bɛna an da don parce que Mali la découverte tɛ problème ni carburant chien ko an bɛna tila k'an da don a la nin tɛ sisan o nin daminɛla bi la ko tɛ mais il faut que sanction ne ka bɔ a la sa nous allons nous battre pour qu'an tulo ka don mɔgɔw est-ce qu'il y a faamu an tulo ka don kibaru la ko minnu sanctionnera donc an bɛna nin sujet ninnu de développer rapidement je veux le maximum de partage a ye cœur bila dugu kolen a tɔgɔ su kolen don a ye cœur bila a ka j'aime caya donc ni dugu jɛra mɔgɔ caman bɛ se ka video in sɔrɔ k'a lajɛ k'an ka Sherifkɛ fo Cheikh Cherif Tiam Aidara kabako fura tigi ala ye Sherifkɛ sɔn kabako fura la fura minnu n'a ka ɲi bana baden ma tension diabète furudimi rɛndimi kɔdimi Sherifkɛ ka numéro ye 75 64 10 10 75 64 10 10 k'an ka kutubu n'an ka waliw fo Sheku Lasana Kanɛ belebele a bɛ se ko a tɛ taa a tɛ mɔgɔ ci ko n'a gɛlɛyara Maliko la wuli bɛ kɛ ka sɛgɛrɛ n'a y'a fɔ an b'a ka denkɛ mandi fo n'o ye Sheku fitinin ye Sheku fitinin n'i taara n bɛ min f'i ye n balimaw Seku ni Lasana Kanɛ ma ɲɔgɔn ye jija i n'a denkɛ ka ɲɔgɔn ye n'a ye duwawu kɛ wala a ka duwawu bɛ minɛ ka Sheku Sogore fo ka Mugadam Abubakar Kamara ni Seydou Ba ninnu bɛɛ ka foli belebele bi yan o tɛmɛlen kɔ ka mouvement jɛ ka baara n balimaw Sheku yɛrɛ y'a bolo ɲɛsin mouvement min ma ko maliyɛnw ka a soutenir u ka to a la mouvement jɛ ka baara a folen don ale ɲɛmɔgɔ de Cheikh Ahmed Tera donc u bɛ implantation na Mali fantan naani bɛɛ la ni mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka don ne bɛ to ka mouvement ka fɛn bila est-ce qu'il y'a faamu u ka mouvement an b'u ka logo n'u ka a tɔgɔ adresse bila ni minnu bɛ fɛ ka don a la donc ka Cheikh Sala fo Kanjalo ale de fa ye Segu Dawuda Kanjalo fo yan fo Tobakura morikɛ ka kuma man ca ni mɔgɔ minnu mago b'a la an b'a ka numéro d'u ma inbox la donc o folen don an bɛ don an ka sujet kɔnɔ n balimaw a b'a dɔn MINUSMA ye janfa kɛ n balimaw a b'a dɔn Aguelok ye symbole ba de ye 2012 an ka sarasi cɛ 150 olu u kan tigɛra Aguelok ten Amadu Tumani Ture ka fanga n bɛ se k'a fɔ a ye a fanga tiɲɛni a fanba sababu bɔra massacre min kɛra Aguelok an ka finitigiw la donc Mali ni MINUSMA an bɛnna calendrier de kan an ye donw de planifier e bɛ nin don e b'i ka minɛn cɛ o y'a sɔrɔ ne ka force sera u bɛ girin ka yɔrɔ occuper pour que vide kana to yen pour que terroristes kana yɔrɔ occuper an ye calendrier de bɔ ka sigi MINUSMA yɛrɛ de ye nin délai ninnu bɛɛ proposer Aguelok bɛ di wagati min na Tessalit bɛ di Kidal bɛ di wagati min na olu yɛrɛ de ye nin bɛɛ proposer Mali armée sɔnna k'an ka fiɲɛbɔda d'u ma sinon an kun ko kalo 3 de u ka taa ko k'u tɛ se ka taa kalo 3 ko kalo 6 kɔnɔ an hinɛ n'u la o hinɛ de bɛna k'an ma problème ye pendant que l'armée se concentre avec ses effectifs à Tessalit en effet ka yɔrɔ ninnu récupérer parce que a b'a kunna an tɛ Aguelok convoi lawuli fɔlɔ parce que n'an y'o lawuli o wagati ma se temps bɛ an bolo Kidal fɛnɛ t'a la ne y'i teliya
ko parce que marfa mangan turuntulen do ni e yi telia e ma mire ko bolono seben ne be eni anche bolono seben papier o de be ministre ani armée malienne chani état malien che ni nana ibiga menanche armée malienne et tessalit mene rétrocession kera un douanza mene rétrocession kera un passation ga ne ka chewere passation ge en fils un passation ge yoro ben passation ge pourquoi ibena agelo kan mbalmani jamfaire pourquoi ibena agelo kanta qui est taïka matériel il sera à ma informé kaka menanche mbalmo tike sraka ataraka agelo kanto kunu demsenu olu nana agelo kangono minisma bolé ou bolla kana demsenu nana kana commencer fin munu nu se ka cheka olu che o temele demsenu klale terroriste ou klala kolu de wele ou ka ke bafa anin kliche terroriste nana la hautamina de taou nana kana ou servi minana libre service ou nana na chogo min kadi uye balmo mada oma agelo kan a piste d'atterrissage a kan ne ya takalaje ni be kan gonna la dispositif munu be barrière barricade ana bunker ou ya be détruire quoi donc ministre ene consigne di on man retirer jona ayna kan ayna occuper aka kan détruire pour ka kana se ka armée malienne servir parce que ni opération aéroterrestre beke no ga soro kambe piste d'atterrissage bala avion jigin bala abe sarasu ka bara de noya kojugo abe sarasu est-ce qu'il y a famu abato sarasu ou ka opération men noya uma avion menna abe jigi abe chawbla abe dunibla donc oui yoro di terroriste ma mokoma ou kana oui min placer avion jigin la avion jigin te tukuni oui min placer kanso chamana bunker ni fin be posu fin be terroriste wi yoro patem de détruire la ministre ni mbara minke balmo aba kalama oui résolution 2690 oui asoso afora ko retrait aw ma me terme docteur kana retrait na ko retrait de façon coordonnée o koro mune ka retrait ke aklisigi kono ka retrait ke na retirer pour que vite kana toin iba e ka force ka soro munu mena en norobla aw mana retirer ça mogo ka soro mogo munu mena kan konna la pour que terroriste kana se ka do pour que population civile iba e ka fo olu be se ka protéger chomna sona image do soro agelo we chiening ke ambe ka oro do e tasma be ka do la donc balmo ministre ni bara minke iba kalama terroriste nu kuma do take en réalité iba ye tien do taraka kanto tien do abe digana abe se ka nga bara lasuma même balmo iba do kan ye piège de terroriste ma kati sigi kangono sans faire quelqu'un mina me mali avion boulot et mali armée boulot quelqu'un mina me mali armée boulot drone mambulo suko bambulo albatros be ambulo hélicoptère Mi-35 ni Mi-24 super tugano bambulo suko 25 bambulo e ka takebi sigi kangono et identifier les no balmo était refaka jouer wa était refaka jouer donc quel ngani bara djugu ke mali armée ko suili damne o yoro la balmo nous avons envoyé plus de 15 chasseurs avions Tanduru de Tara au kelenga ka abandonné balmo terroriste flè ka kan yoro jenin ku installé uski balmo plus de 4 heures de temps avion de bombardement na nako dudu nuko ko be bulkata koron fe abu boronto be bulkata klebi fe avion bu boronto balmo kunu agelok mangang be agelok sangulo lare tasuma kumbe ka bo sanfela la ka jigi kangono balmo mogo munu bolla ka ta terroriste munu bolla ka ta kangono wallahi akeru kabure terroriste munu bolla ka ta kangono balmo akeru kabure mo albatrosu nolu nana nuko dudu ibaye olu beta suko bena bake dudu ibaye drone be continuer ni renforcer ko ku bena drone be olu kosiku bobara la balmo armée de terre duguma mo ma bara yere ke folo armée de l'air ko ala kama ka ba nga duguma mo de le ku jo folo ale ka ni bara ya ale ka ni opération mené quoi ka famana kele ma quoi
armée de l'air ko duguma mo ku kana effort fo ke ku kan ko to oluma ko ne olu dron affaire ye quoi ko duguma mo ku reposer ko chaw sengenendo ku reposer balmo armée de l'air ni ma fli à chef d'état-major et général Alou Boy Diarra si je me trompe pas balmo akanga fo wallahi aka pilote ils font d'excellent travail ils font d'excellent boulot donc on est stratégie là Chanye jahana mari chukuka akelo kana ko kante bla balmo billawe kamla shumi mora kamona la teseka konte shumi mora ka arme u goshifo kidal dawlo la arme u goshifo tesalit masroya la arme u goshifo Mauritanie frontière la tsembalmo mali arme aka communiquer la ko mo ko aklesi o ministre ni janfa mi ka mena bara gelea ko me ko foi matien ko cheo tara kankono terroriste fa tara kankono ka neutraliser ka chini ni mabo wa ka matériel betiena ou ye matériel fa ta matériel betiena a matériel ou rekla ka exploser noué ka ke ou kabroué vraiment armée malienne chef d'état-major noué général de division Oumar Diarra ambini ka chedon fo ay para paminke agelok parce que Aguelok est semoul abado yen d'abo mingama pour que anga tanta Aguelok est récupéré là na tanta ou la antikata Kidal jona quoi au ta do armée donc là ka calcul là l'armée est déjà à Kidal aéroport be amulo donc on la armée calcul minga ou ma flou ka calcul là et ma ou kona ou ka dispositif ta ou kona essayer famu ka yoro nu chama boucler ka yoro nu périmètre chama fermé ka konga Kidal aéroport mene balmo ni sa kunlo tegara to juruk seri balmo ibaye ore stratégie la terroriste sema mo o kam mo be yere ni la balmo mali flanté bi kelela ni mali armée je duguma wala ti je sans fin bien me ka guerre qualité flare ka guerre éclair sans fin la ni duguma la pendant que avion bi ko chewa sur troupe terrestre be ka progresser ou be ka appui fait que duguma la ite se ka joigno ibe anéanti de quoi donc ore stratégie la bara de kera Aguelok donc beki akilla tege Aguelok abena me bi ou sini ngana anga force spéciale ou be yoro be occupé déjà terroriste te tourner Aguelok ou be fagara ou ya d'abord janfa me ngama ko janfa est ya fam donc on stratégie là colonel Malik Diaw bara bele bado ka anga fo Malik Diaw il mérite respect et considération terroriste ma mo ko tchede mun ko me sente là ou be ka sarata ou be ka to sara de di parce que Choguel ou ka wartige war mi mega di sema to la Choguel ou wartige o ka mo mo me député blongono o sa blongono o lu ko mega continuer ko ka salaire ta Malik Diaw fena o lu ka salaire tige parce que o lu de ko ko ka salaire ta ko classe ça sema ka keleke de chedo ni yonche ja ou bolla be kle bi sababu te ka ta barala plus de 30 jours te ka ta Malik Diaw salaire tige aye o suspend ou bolo bo sente barala suspension compte d'ore à point comme n'avait qu'elle avait chance di ennemi ma quoi ouais stratégie m'engagna ante grim ou gon parce que on veut qu'à sauver une tour d'habiter ko on veut faire toujours kaira ko on to lu fait quand même olu exclure quoi donc ante grim ou gon que les bis aba okoro de tam ga duma abe mana ko mina aya dabla venez avec l'armée malienne venez dans le giron de la République ayna anga barake qu'elle était ko foi clan. Donc, tant de dire au coup, que les bis savoir qu'on nous m'a marfa déposé, nous m'a fait terroriste, nous y a quoi, quelle dabla. Balma ou bekenga bosse nte kono. Est-ce qu'il y a femme? Colonel Malik Diaw a une baramenke à Befo, ça restera dans les annales de l'histoire. En bas faux, colonel Tchedourou ou Befo, ka premier ministre Choguel, ka foale ou ka sara tkele menge, ou ka keleke combattant wartu kuntuno, c'est ou ka keleke Diaw sara, ou c'est ou ka keleke Diaw sara. Donc, bi, le 5 colonel plus Choguel, Dio de Dongwa. A Dio ante ala deli quoi. Foi kana ni Dio soro ni Dio ne be continuer ni ala ne grâce ona. Inshallah. Est-ce a famu. Donc ou ka salaire a betkera bi ame wakatimna. Donc bi les terroristes de la SEMA ils sont en train de fuir à leader kelengelen be. Oui Mali plat. À leader kelengelen be. Ou dole me Mauritanie ni Algérie ou keleme réfugiés. Ou ambalmo a blau kuna. Ka damne tien tumodo sebe Mali avion tant mois ibo de soro ka damne Tessalit Aguelok Kidal
avion ne peut patrouiller jour comme nuit avion ɲɛ tana de ko ka 4x4 ye marifa b'a sanfɛ yi la o tɛ se ka kɛ 4x4 marifa b'a sanfɛ pa balimaw tɛ se ka ye kɔrɔnfɛla la tuguni o dabila la drone ɲɛ tana de y'o ye drone pilote ɲɛ tana de y'o ye surtout an tulo b'a la tuguni ko l'armée de l'air recrute donc bɛɛ k'i hakili sigi o senfɛ an bɛna énergie la an y'a ye découverte kɛra énergie la a ka bon hakili ma an balimamuso n'o ye ministre ye ni anw yɛrɛ ba don vraiment an b'a fo a ye nin baara min kɛ a ye découverte min kɛ énergie ko la vraiment an b'a fo mɔgɔ minnu bɛ ka taji sonya ni fournisseurs a ye fu siri a dan na an b'a fo mais an bɛ yɔrɔ kelen de fɔ énergie taji ko fo an ka fɛn dɔ de fɔ bi an bɛ wagati min na Mali kura il faut k'an ka exemplarité de yira i b'a dɔn énergie carburant sonya bi la ko tɛ quoi kabiri i bɛ ka ninnu ka taa n'a bɛ kɛ a kuma fɔra a ko ɲɛdɔnnen don bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ gasoil bɛ sonya mais problème ye mun de ye il faut que gasoil soɲɛnaw de ka identifier u ka yira diɲɛ mɔgɔ la pour que baara in bɛ se ka dabila il faut que an k'a mɛn an tulo la ko gasoil soɲɛla baden taara kaso la wa gasoil mana soɲɛ a bɛ kɛ citerne minnu kɔnɔ mɔgɔ minnu bɛ a citerne bolo olu ka kan k'u ta sɔrɔ citerne ye mɔgɔ minnu ye ta ye olu ka kan k'u ta sɔrɔ carburant bɛ ka taa feere station minnu na ye pourquoi olu station tɛ minɛ carburant bɛ ka taji bɛ ka taa feere station minnu ma mais nin bɛɛ de ka kan ka minɛ o ni nin station minɛla sisan station caman bɛ commencer ka siran hali ni soɲɛli kɛra n'a taara d'i ma i b'a fɔ ayi ne tɛ nin carburant nɔgɔlen fɛ ne tɛ nin carburant fɛ parce que an sera niveau min ma Mali kura on veut des sanctions Mali kura on veut l'exemplarité parce que découverte tɛ yen min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ découverte qualité sugu bɛɛ kɛra soɲɛli qualité sugu bɛɛ a dénoncera ka tɛmɛ mais problème ye min ye il faut des sanctions a yirala k'a fɔ est-ce qu'il y'a faamu ko fournisseur dɔw tun bɛ facture k'a gonfler mɔgɔ minnu b'o kɛ o société u ka minɛ u ka bien ka saisi u ka compte ka saisi immédiat an mago bɛ action concrète de la bi an bɛ wagati min na parce qu'on veut comprendre Seydou Lamine taara kɔsa in na malgré ni soɲɛli fɛnɛ tun bɛ ka k'ale ka taa na mais kurantigɛ tun tɛ nin bɔ Seydou Lamine ka taa na kurantigɛ tun tɛ nin bɔ mais soɲɛli tun bɛ ka k'a fɛnɛ ka taa na bon n'o ka sɔrɔ sisan est-ce qu'il y'a faamu an ba ale nana ka nin découverte kɛ ale nana est-ce qu'il y'a faamu ka nin dalilu ka nin yira maliyɛnw na vraiment an veut que an bɛɛ b'a fɛ sisan que ça soit accompagné de sanctions fournisseur de tɔgɔ kana dogo i kɛra min ma jɔn o jɔn ye i tɔgɔ ka fɔ surtout bi réputation bɛ Assimi na an sɔnna Assimi ye parce que an y'a ye militaire caman bɛ ka taa kaso la ni militaire fɛn fɛn ye yurugu kɛ i ye wari don Assimi y'a bɛɛ bila ka taa kaso la est-ce que vous voyez donc an mago bɛ énergie la mɔgɔ minnu bɛ ka wari don fournisseur minnu bɛ ka a tɔgɔ ka facture gonfler fournisseur minnu bɛ janfa kɔnɔna la n balimaw minnu ni groupe kolon nana il faut que u ka sanctionner on veut que des têtes tombent EDM yɛrɛ kɔnɔ an mago bɛ nettoyage de la an mago bɛ nettoyage de la il faut que nettoyage de ka kɛ parce que n'an ma ko dɔ kɛlen i b'a dɔn découverte ninnu tiɲɛ la olu tɛ ne impressionné dɛ n tɛ n dogo la moi je suis pas impressionné mais ne bɛ se ka impressionné fɛn kelen min na n'an y'a mɛn ni minɛli bɛ ka kɛ ni minɛli bɛ ka kɛ nin bɛ ka minɛ yan nin bɛ ka minɛ yan station tigi baden minɛ la o tuma station tigi ninnu olu a taara feere olu ma o tuma olu ta n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min na quoi et ils vont s'en sortir indemne na il faut que u ka kabiri a dɔnna parce que ministre ka kuma la est-ce qu'il y'a faamu il me semble a dɔnna a bɛ taa feere station minnu ma a bɛ feere station minnu ma olu tigilamɔgɔw ka minɛ u ka ɲange parce que station patron tɛ se k'a fɔ k'a tɛ nin kalama a responsable tɛ se k'a fɔ k'a tɛ nin kalama il faut que an ka impunité de dabila Mali kɔnɔ donc camion ye mɔgɔ transporteur camion ye mɔgɔ minnu ta ye a ɲɛmɔgɔw bɛɛ ka minɛ fournisseurs ka minɛ agents ka minɛ agent fɛn fɛn bɛ nin furu la kuma yɛrɛ t'a la u bɛɛ de kan il faut qu'on entende une vague d'arrestation c'est-à-dire anw ka kan ka yanni bi interview cɛ anw ka kan ka arrestation ko kuma baden mais an k'a mɛn ko EDM ɲɛmɔgɔ caman taara responsable caman taara kaso la vague d'arrestation caman bɛ ka kɛ k'a sababu kɛ yuruku donc an ka na ni solution concrète ye sisan an bɛ wagati min kɔnɔna la c'est-à-dire ne b'a ɲɛfɔ président Assimi a yɛrɛ ka téléphone bɔ a tulo la a ka Poutine wele k'a ka carburant livraison teliya
Nebe au solution là. Aka carburant livraison, aka accélérer. Donc un projet mon d'amener énergie solaire, une centrale solaire. Mbalmo, ni fin de fois ou ka projet ou ka matérialiser follow. Ça dit ou ka fo avec glané akela. Parce qu'il me semble que ce que j'ai constaté, abiko fin à intention ni ngania utara. Mais ça, il faut qu'un antilla de kangania pour kangania ka transformer ka réalité. Ça dit city do kayini. Centrale nucléaire be créer Romna. Il faut qu'à city kayini. Centrale solaire be créer Romna. À city kayini. Il faut qu'à délai d'exécution au cadon. Donc à délai d'exécution na, ou c'est qu'à wele bla en city en yoma, dondo la, week-end na ambeka jekata, kata manevrouya ke état est fou pour que bara be se qu'à accélérer. De comme se qu'à bon malien kan chogomina. En même temps, je propose encore, est-ce qu'il y a de voir les syndicats de travailleurs en alay pour que l'énergie blassurera et pour que la centrale nous téléa, une centrale solaire nous ka soro alsa, donne se ka bo beka salaire là, donne ka bo beka salaire là pour que tout le monde contribue énergie ka blassurera et courant ka soro noga là pour que usine nga créer jona parce que nous voulons qu'on crée les usines rapidement chômage capant. C'est-à-dire, ni courant juin, ni gasoil, usine va créer. Donc, il va falloir qu'on accélère le rythme de notre programme. Donc, en Télia, étude de faisabilité centrale nucléaire, il faut qu'il y ait Télia. Hydrogène, mais Maroc, et Marocains forlé nous, hydrogène gazé, enfin, en Télia, ou Téli. Hydrogène fait un Téli, quoi. Donc, il va falloir une mesure concrète ou des. C'est-à-dire, problème diagnostiqué, nous avons besoin de faire, nous avons besoin mais le problème est mis ça, il faut qu'il y ait un barrage qu'on remédie. En même temps, carburant, on a à partir de confier, est-ce qu'il y a un contrôle ou la sécurité d'État impliquée à la pour que je sois allé à la parce qu'il va y avoir moins au boulot qu'à co-surveiller plus qu'à te beka. En même temps, je propose au vérificateur général afin de teme à la tour que EDM na. Ani kuma do fora ko groupe do sana a groupe mai. On groupe John a appel d'offre ke. Appel d'offre John a ke. A kera bureau du mena, a kera administration du mena. Il faut que a kera administration moun fait. Ou yemgo ou ka interpeller, il y a pas de sentiment. Anga me ko semaine qu'on a là parce que ni passation me ke. Est-ce que vous voyez? Et ni groupe besan, diago ya passation de bekeo, passation parce que marché public ou redo. Oh, marché public ou a traité à chose du mena, commission munu ya traité. Est-ce que l'ou ben kalama wa, ou yemo munu blala, est-ce que vous se wa? Dommage ni intérêt munu, dommage intérêt munu causera, il faut que ni perte beka sara état malien. Donc, ni akilina damadon ne kumene fouet, vraiment kada malien bekloka. Donc, en mes vidéos blanimie ka ambalma muso Matanian Patuli fene ka vraiment ka fo ape paramina faso don demeli la demsenunga école tala ape ka musaka dile mununga ni ape ka œuvre sociale fanfeke pour que ka faso indemeni wakati vraiment anaka mouvement biko amba a mogo befo kelengeleni mogo munungo kubna ni katkati fene ka fo vraiment kana bridge a mogo be a demela ku befo ka samasegu fo opérateur bachili mogo fanfe a laidu ta ko alaka no wa be kana ni ay wa kamalien be bo akalama vraiment manga studio parala toujours est-ce que vous voyez ni mogo mun sera ka andeme ka sababu ka be baramina jariye donc ça sera le bienvenu pour ka bara se ka accélérer donc salam alaikum.